أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أمير الأنبياء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Aslama udinga anauka garibu ke mangadu. Ni oye kunati ni bela jini kuma kunati pressure. Ni sigaro bemi babakuma. Bi alhamdulillah. Ay nyongo soro kunati ka faida keneka. Kene mi ni sigi kun foi tala. Fuka deku ani toro ni kamanaga nyoni kabo alaka jonga. Ne laidu di alama. Setigi ala e doni fen fen dinema. Nkal na ala bonyina. Mi seke ka lase ala ka joma. Ola ni yanga jamana in ta ka laje. Jamana in moriya bi cogo di bi. Jamana in karamogoya bi cogo di bi. Karamogo ye kurane ye ka toyi. Moru ye kurane ye ka toyi. Bara tige ni ala togo ibile. Kwa ala togo ti mako nye tuguni. Galonti dukolo ka mimi ni bo billahi. Wallahi galodu. Ala kode inna allaha toyib wala yakbal illa al-toyib. Ko ala yi masa sanma di. Ala mako ti fuila fona kela fen zanmai. Nga John nogole mani dama kashi ala la. Ni ala togo muna ala banyi. Ore kama moru ye kurane bla. Karamogo ye kurane bla. Sabu nu ye ala wele na billahi ala ta nyanabo. Me kujumena uyabla sabu ala kode ay jeneya dabla ala kode ay namara dabla ay sheni dabla ni mami mani to ni ne ala wele ne tijabi atijabi o jogo mi ni kurane o fo moru de desela ko dabla o de kama bushi beke ka ala wele billahi ala ta nyanabo atijabi ola garibu ke nguma kando mina ala togo mi dima sansan ya ka harudo ajira je karamogo bela ko konate kumanaka dan 20 mi ma wuli billahi wuli cogo te ne a fɔ aw ɲɛna o setigi ala ye dɔni fɛn o fɛn di ne ma me se kɛ k'a lase i ma malakɛ malamuso ka konate ka ala tɔgɔw ta ka baara kɛ n'a ye nin ka fisa ka t'i ka miliyɔn di soma ma nin ka fisa ka t'i ka wari di mori jugu ma e ta ko joli kɛ mori jugu ninnu fɛ yen I ta ko joli kɛ somakɛ fɛ yen a y'i ka wari minɛ ka dun mun dilanna foyi ma dilan foyi ma ɲɛnabɔ mais a ye Konate lamɛn walahi a ye Konate lamɛn aw ka hɛrɛ b'o de la a ye garibukɛ in lamɛn Konate ɲɔgɔn sɔrɔ man di mina y'a ka haru di ma sisan karamɔgɔ joli joli ye y'a ka haru di ma mori joli joli ye y'a ka haru di ma mais Konate lamɛn a ye Konate lamɛn walahi ne tɛ aw nɛgɛ ne tɛ aw jaba ne mana fɛn o fɛn fɔ aw ɲɛna a y'a jira karamɔgɔw la ko Konate ko ten a ti wuli billahi wuli cogo t'a la o la y'a ka haru mina di ma sisan y'a ka haru bɛ mun kɛ a bɛ karabali kɛ cogo di a bɛ baara jumɛn ni jumɛn kɛ min'o de di ma sisan ne balimaw ne tɛ aw nɛgɛ Konate lamɛnbagaw ne tɛ aw jafa taamadenw a ye Konate lamɛn dɛsɛbaatɔw a ye garibukɛ in lamɛn fantanw a y'a sɔgɔ garibukɛ in na billahi aw ka hɛrɛ b'o de la a ye karamɔgɔ galontigɛla ninnu to yen a ye somajugu ninnu to yen a ye bolitigi ninnu to yen a ye kɔrɔtibuna ninnu to yen ala tɔgɔw a y'u lamɛn a ka baara kɛ n'a ye walahi aw ka hɛrɛ b'o la diɲɛ ani lahara kɔnɔ o la min mana wuli ala mɔgɔ caman ye Konate wele mɔgɔ caman ye Konate wele ko yala olu y'a mɛn ko nafolo baara tɛ se ka kɛ abada f'i ka taa soma jugu dɔ de fɛ yen walima f'i ka taa bolitigi dɔ fɛ yen walima f'i k'i den faga walima I k'i si tigɛ ko nafolo baara bɛ kɛ tan dɔ de nka Konate ye wele bila aw ma n ko a ye na ne bi aw dɛmɛ wa billahi a bɛ nafolotigiya kɛ siga ti kuma in na dɛ ka nafolo baara ni ala tɔgɔ sanuma ye ka dile d'i ma setigi ala k'i kɛ nafolotigi ye Konate b'a kɛ ni ala ka kuranɛ de ye billahi a ti yɛlɛma abada a ye nin yira karamɔgɔw la kafiri minnu b'a fɔ aw ɲɛna ko nafolo baara tɛ se ka kɛ abada f'i k'i den faga walima I k'i si tigɛ walima I ka taa bolitigi fɛ yen kafiri don a ti sira ala ɲɛ billahi wa a bɛ ka aw nɛgɛn dɛ a y'a sɔgɔ ala kumakan na Konate ko de ne bi nafolo baara kɛ ala ka jɔnw ye mais n b'a kɛ cogo di ne ko n bɛ baara in kɛ 30,000 ani sɛ jɛma den 3
mais bi watan duru sara ani ka shesongo ame shesan keme woro otuma keme woro saba o be wakele ani keme shekima no farala watan duru ka watan woro ani keme sheki ni ye nin ciki togo ani batogo di ame barake ka dele dima bara nyene ko fe be warto sara a chogoroba de kuna tebe bara inge nin chugwa ina de awala nye mo na vulo bara bi ke nin chugwa ina ni ala togo sanmai minu ma foko konsequence balawa konsequence foi tala ate toro la sima ate toro la se idema ate toro la se imusoma ate toro la se ikaduma mais muno setigi ala ka kurane jelen do billahi ola ni ala sona ma minu be nyiningali ke ko yala bare mi se ka ke togodi ka into jamana jauna yala fi ka déplacer de wa wal makabi ke togodi yala kuna te no ka ke awye ibe jamana o jamana ibe dugo ame barake ki to isigoro la ibi ka wari klanje chidura ni ka shesongo ame barake ka dele dima bara nyene ko fe bi warto sara akila kuma me famia be famu la me doya ka haru bonda kono ay kuna te lame dare buka nyogo mancha tuguni nyogo mancha ya ka haru kore jume ya karabali masa karabali masa otuma karabali masa o arabu kan ya kaharu abe bara jumenke kona te bino de dima sansa anya faye ola ne balma ke mala muso ika koble fen be ka geleyala ka titu akele mago be nafulo la karaballa akele ngodo de bi dala ifika wuli ka boy karaballa wal may talan tamana ya amali wari yinna segelendo mali tamaden segenendo nga ala kama ay garibu kay wele kuna te be ande aw demeni kama kuna te be aw demeni kama laydu min mini ala chedron nye doni min don nga la se ala ka joma apana pew ne be aw demeni kama ne ola ya kaharu mami be ke fe ka nafulo karaba ka soro jagoyala bara be ke ni ya kaharu mugo ko garzige gela de bi ela walma sadrika jurube fama dola abane do kasara ya kaharu de bi ale karaba faki ka juru sara akila wara be famia walma ibola muso do no fe muso imuru tila furuma ala furu be ni ka dabla ka sabuke geleya ya kaharu de bi se ka o furu kele inglan elle fait ka tama mais c'était pas c'était ebolo i kamana ganedo ya kaharu de se ka oglan ma bike chugoti ay garibu ke lame mauma i fait ka navolo karabatelia la kasoro e bi fait ka navolo karabatelia la kasoro mina ya kaharu di ma sansan billahi ni ya ka ke chugoyala siga foi tala setge ala bi to sebe navolo tigula akila be famia be famu ola ya kaharu abara bi ke chugodi mino dima sansan wala ola ay garibu ke lame globila kuna te nyogo mancha tuguni nyogo mancha ne ba de aw ma de fi sabilillah ola ya kaharu ni ya laje ya kaharu alfu wallamu no tugulala abe be keme sabani bisaba ani wolo vladima meni alfu lamu bo ala abebe keme saba ani woro dema adadu bebe ndima ay jiye karamogo be nyininga ya kaharu adadu bebe odema mami feka nafulo karaba ni ya kaharu ala to ya kaharu feka nafulo karaba nai aw ma fogo kuraneti nafulo sorowa aw ma fo garzige tiga barani kurane wa kwati nyana bo wa ya Allah ay soma utoisa mori kafiri minu meni fo aw nyena ala kama ayutui abel jenyine billahi mo ya kaharu nafulo bara beke nai ala to sanma do wa abe qur'ane kono ay karamogo be nyininga malanke malamuso e kamana ganero nafulo kula ya kaharu sebe shiye keme ya kaharu sebe mais shiye keme me sebe chogodi iba sebe shiye bi konondo ani konondo shiye bi konondo ni konondo ni sela o labayoro ma ibe ya kaharu sebe ka kono bunye haw mi mala ibo haw kono bunye ibi ka garizige ko hamidu akono ani togo ani batogo
O la n'i y'a sɛbɛn o cogoya la, i bɛna kawatumu in ci. I n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na. O tuma n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 99, aw min filɛ i bɛ nin kɔnɔ bonya k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ don a kɔnɔ. Ani ka garizɛgɛ ko hami. O tuma i bɛ nɛgɛwalan dɔ ɲini. I bɛ kawatumu in ci nɛgɛwalan kan. N'i ye kawatumu ci nɛgɛwalan kan. Kawatumu cilen kɔ. O y'a sɔrɔ nasi in labɛnnen don i bolo. O tuma i bɛ nɛgɛwalan in ta. Ka tasuma dɔ kɛ furunɛ kɔnɔ. Ka furunɛ in ta ka don n'a ye i ka so kɔnɔ. I kelen maa tɛ yen. I den ti bɔ a kalama. I muso ti bɔ a kalama. I kelen pe de bɛ nin kɛ i si so kɔnɔ. Hakili kuma in bɛ faamuya. A bɛ faamu. O tuma n'i donna ni tasuma ye. Nɛgɛwalan fana bɛ i bolo. Nasi in b'i bolo. I bɛ datugu. N'i ka datugu waati min. O tuma i bɛ tasuma sigi. Ni ka nasi in. Ka o mun i farikolo la. N'i y'a mun i farikolo la. O la nɛgɛwalan in. O y'a sɔrɔ i ka garizɛgɛ ko hami. Ani tɔgɔ ni ba tɔgɔ don a kɔnɔ. Don min ka di ye i y'o don fana don a kɔnɔ. Hakili a bɛ faamuya. A bɛ faamu. O tuma n'i y'a kɛ nin cogoya in na tan. I bɛ nɛgɛwalan in bila tasuma sanfɛ. O y'a sɔrɔ nasi munnen don e farikolo fan bɛɛ la. I b'i sigi ka ya ka haru wurudi. Fo siɲɛ 12. Tiɲɛ. Walayi n ka na se tigi Ala la. N'i ye nin kɛ garizɛgɛ ko o ko la. N'i ye nin kɛ hami o hami na. N ka na Ala bonyana bilahi o hami bɛ dilan. A ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka danfɛn tɛ yen min b'a wuli. Wuli cogo t'a la. Karamɔgɔw bɛ aw nɛgɛn de. C'est à dire Mali karamɔgɔw bɛ aw tɔɔrɔ bɛ de. Mais Konate b'a di aw ma fi sabilillahi. Tiɲɛ. Konate ɲɔgɔn man ca. I ɲɔgɔn man ca. Yala fantanw a y'a sɔgɔ garibukɛ in na. Dɛsɛbaatɔw Konate bɛ aw dɛmɛni kama. A ye garibukɛ in wele. A ye garibukɛ in lamɛn. Walayi ko mana bilen cogo o cogo. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo. N'i y'a ka haru ta nin cogoya la. K'a kɛ ka baara kɛ. O ko kelen in Ala b'o dilan. Tiɲɛ. Konate de y'a f'i ye. Wa danfɛn t'a wuli ha. Wuli cogo t'a la. A y'a jira karamɔgɔ bɛɛ la bilahi. O la ni Ala sɔnna. Kuma surunya kama. Hakili la min fɔla la o bɛ faamuya. A bɛ faamu. N y'a adadu d'i ma. N ye garizɛgɛ ko f'i ɲɛna. Mais hami o hami. N'i y'a ka haru ta o kama. Ka baara nin cogoya in na. Walahi Ala b'a dilan. A bɛ dilan. Alhamdulillah. O la n ye nin di aw ma fi sabilillah. Konate ka abonné aw wasalen don. Ne lamɛnbaaw wasalen don. Aw karamɔgɔw wasolen bɛ kuma. Siran tɛ jatigɛ tɛ. Sabu n bɛ min fɔ n m'a dɔnne. A dɔnnen kɔ n b'a laisser aw ma. Wa danfɛn t'a sɔsɔ bilahi. Sɔsɔ cogo t'a la. Konate ɲɔgɔnw man ca. Ɲɔgɔn man ca. Wa ne lamɛnbaaw yɛrɛ ɲɔgɔnw man ca. Ne bɛ Ala tɔgɔ min di aw ma. A ye karamɔgɔw ɲininka han. Karamɔgɔw bɛ Konate lagisi. Sabu a bɛ nin di aw ma. U bɛ Konate kɛlɛ. Sabu ne bɛ kɔnɔjɛya k'a di aw ma. Tiɲɛ. Mais o ti Konate bɔ a kan. Layidu don ni Ala cɛ. Ni ne m'a kɛ n ti lafiya bilahi. Tiɲɛ. Wa Ala ko in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Tiɲɛ. N'i ye ne Ala ka diinɛ dɛmɛ. Ni ani ka nafolo ye. Ne yɛrɛ Ala kalikan don min dɛmɛ wa juguw tɛ se e la. Tiɲɛ don. Tiɲɛ. Konate kɛlɛli dabila a ma ɲi ma bilahi. Ne kɛlɛli ye fu ye. Ne juguyali ye fu ye. Ne dabalili ye fu ye. Sabu o si ti mako dilan. Ala yɛrɛ de ye Konate garanti ka ban juguw tɛ se bilahi. Tiɲɛ. Hakili kuma in bɛ faamuya. A bɛ faamu. O la n bɛ jɔ nin yɔrɔ in na yan. Waati koronnen don. Tiɲɛ. O la ni Ala sɔnna. N y'a f'i ye. N k'a ka bolutigiw to yen. A ka somaw to yen. A ye mori kafiriw to yen. E mako bɛ mun na? Nafolo wa? Min mako bɛ nafolo la n'a Konate fɛ yan. Walahi ne bɛ baara kɛ ka délai d'i ma. N'i ma kɛ nafolotigi ye Konate wele. Hakili kuma in bɛ faamuya. A bɛ faamu. An bɛ baara in kɛ 30,000. Mais i bɛ 15,000 di. Ani ka sɛ sɔngɔ. An bɛ baara kɛ ka délai d'i ma. Baara ɲɛnen kɔfɛ i bɛ Konate ta dɔ d'a ma. A banna pewu. Tiɲɛ. Hakili kuma bɛ faamuya. A bɛ faamu. O la ni Ala sɔnna. Waati koronnen don. Waati koronnen don. An bɛ dugawu kɛ an lamɛnbaga bɛɛ ye. K'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sago di an ma. Amin.
silamɛya tiɲɛ yɛrɛ bi Ala k'a dɛmɛ. Amin. A dɛmɛni tiɲɛ ni se o se tɛ, a tiɲɛ ni fanga o fanga tɛ yɛrɛ bi Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen. Amin. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama. Amin. Salli ala rasul. Wa sallim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.